Jelibugu dumanzana ta willa station dola yeno kake kasarabaye wa makelen bonela anina. Ambalma o bismillah malakchuka kunafunin kenekan. Aye ni kunafunia nunu soro kabo protection civil aleka bololo siraufe. Tenendo utukalo kile muganduru samba fla aleni muganduru. Nege kanya tan kononton wakati Jelibugu ale taji fire yoroba doni oye station service doye. Camion stern do ka ale to taji yelema konna station konna la tasma willa ola. Akera sababu ye ka makelen bone anina wa buluminan kasara o yere kon fene tayara kosare. Ko ni station ale ni lycée Filidabo Sisuko ulu yere kon kumanja nyokona. Tasma wille station konna la wole blala findi la kawma ulu kone usenfa jona kana. Wala sa ka tasma ko kasara noya. Nga o benata kasara ko nincha manduna mo kuna sabla ni atagalaje mobli konontan ulu jenna ni tasma siefe camion citerne kele aleni moto fla aleni kioxi do fenep meni yoroma sun hala o fla fene jenna sapeur pompier direction ulu ko ni wuli ka jo chamanke wala sa ni ko yin kasara be setan ko ya sigida follow mairie ni oye commune 1 Umaru Togo ale willa kaseni kenen kai colonel Alaman de Jarani ale direction régionale de la protection civile oye foli kerengere ke ka nyesi aka cheduma uka wuli ka jola wa aklala ka hakilla jigi ke ka nyesi lakana ale sharia la batuluma ale ni jatemnew ni koloshilu tamye tajima fen ulula barali wala sa ka se ka ni kasara nunu nyogona wero bali ambe wati mine ko sisa sega li baraw dale ne do ni uye enquête uye wala sa ni kasara in ka se ka nya bredo ambal no ni ke baron ni kuma bulu ka daw kluka ani je aga kuluma jola o ka ambe sanga were